بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موامي جكالة تنوكا على بركدا أمي سالي دانفا ولا سون هرما كنوي على كريانا سومغو أني موما دي كانaka توكو فوكتا جودونسي على كنين أو بلا جلنيا أجمع كل سنمينا كابي مرسي كالوت لتاني فلاما سام بافلا أني تاني كونونتو كالان صوبا من بسغني كوكاو فينو نانياما باي مدام برتي حاجة ما توري كالان صو سيغيلي بمكونا لاميني وبارو بلا جلن كوفي أي باران بانينمايا نوي ريجو سوسو سانفلا لا سوبانا لماسي من بي نابي فارما كو WhatsApp ka groupe ba sigi a sanfɛ groupe min ka ni alkuranɛ be lakala dongo don karamɔgɔw fɛ o baara hukumu kɔnɔna na san fila dafalen ala sɔnna ma o kuranɛ jigi baaraw kɛra maaw farala ɲɔgɔn kan kana ɲɔgɔn sɔrɔ Khadijatul Kubra la ko o duwawu ko o baara kuncɛw kɛ ani ka bonya masegi ni wale ɲuman dɔn k'o ta k'o ɲɛsi an ka musokɔrɔba ma n'o ye madame Berthe Hajama Touré a kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔw caman kun bɛ yen an ye min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات سبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. دور دمنا وكما يقرأ بامي في دور تقالم تفرق دولا إن شاء الله. صدق الله العظيم. الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وصدق رسوله الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وخالق خلقه من تراب، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. صدق من لم يزل جليلا، صدق حسبي به كفيلا، صدق ما اتخذته وكيلا، صدق الهادي إليه سبيلا. صدق الله ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. صدق الله الواحد القديم الماجد الكريم الشاهد العليم الغفور الشكور الحليم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. صدق الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الحي الحكيم الحي الرحيم الحي الحليم الحي الكريم الحي العليم الحي الذي لا يموت ذو الجلال والإكرام. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين. والحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه والتابعين
وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك الذي بنيته على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وحج البيت الحرام. ولك الحمد على ما يسرته من صيام شهر رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته. الحمد لله رب العالمين. أمي الله تنو أمي الله فو أمي الله والمندو misawo min nani an bɛ groupe dɔ sanfɛ o groupe in tɔgɔ dalen bɛ ko karate kubura bon groupe in sanfɛ an karamɔgɔ a Sheikh Abdoulaye Touré ale bɛ kɔrɔnɛ kana don o don lundi o lundi ɲinan an y'a san 2 de ye donc kɔrɔnɛ sera ka ban bi de an ye mɔgɔw wuli ka na an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka na kɔrɔnɛ tɔ timɛ ka dugawu kɛ mɔgɔw ye nka kɔni sawu bɛɛ lajɛlen bɔra Adjama Touré de la sabula groupe tɔgɔ dalen bɛ kalanyɔrɔ la mais Adjama Touré a ye cɛsiri kɛ kosɛbɛ pour que baara bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na bon an kɔni y'a dɛmɛbagaw ye mais ale ka cɛsiri ka bɔ a la kosɛbɛ ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen kan donc o de ye mɔgɔw wele kun ye bi ka na kɔrɔnɛ jigin na ka na dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye hamina ko fɛn fɛn banna ka bɛɛ yira Ala la sabula kɔrɔnɛ de y'a bɛɛ ye wa kɔrɔnɛ tɛ dɛsɛ a foyi la fiyewu nin de ye welekun fɔlɔ ye alhamdulilayi groupe nin sanfɛ an b'a daminɛ Allemagne mɔgɔw b'a la Allemagne mɔgɔw b'a la Faransi États-Unis ka na se Belgique Madinɛ Makan Abidjan Mauritanie ka na se fɔ jamana caman b'a la bon fo Canada ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la donc jamana caman de b'a sanfɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye fɛn fɛn kɛ sisan u b'a bɛɛ sɔrɔ donc an bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ groupe nin dayɛlɛnna kalan de b'a kɔnɔna la kalan b'a kɔnɔ wajuru b'a kɔnɔ débat b'a kɔnɔna la mais kalan de fanga ka bɔ a la kosɛbɛ ka tɛmɛ débat ninnu bɛɛ lajɛlen kan bon bi groupe mana kɛ cogo o cogo a falenba ye mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 70 o de b'a sanfɛ mais kuma dɔ la mɔgɔw bɛ don ka bɔ halisa an ye mɔgɔ dɔw sigi a ma mɛn yɛrɛ kuma bɛɛ an bɛ mɔgɔw sigi donc mɔgɔ min b'a sanfɛ a bɛ taa fɔ mɔgɔ 200 ni kɔ la sisan an bɛ yɔrɔ min na kɔni inchallah hakilina camanba de b'an na an karamɔgɔ sabula an ka baara de ye nin ye toujours silamɛya bɛ se ka avancer cogoya min na mɔgɔ bɛ se ka faamuya sɔrɔ diinɛ kɔnɔ cogoya min na an labɛnnen don hali ka tafsiri bɛ ka k'a sanfɛ ni Ala y'o ɲuman fɛnɛ ban ni Ala sɔnna ma an b'o fɛnɛ kɔnɔna jigin kɛ donc baaraw tagalen ɲɛfɛ baara tɛna jɔ si baara de ye nin ye donc tant que i nana diɲɛ kɔnɔ kama i se ye min diinɛ kɔnɔ i b'o kɛ sanni k'i ka don se wagati min na donc an kɔni b'a kan inchallah ni Ala sɔnna ma an tɛ sɛgɛn an tɛ décourager wa an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn nin wagati in na an bɛ Adjama Touré de fo ka waleɲuman dɔn sabula ni y'an jɔlen k'an bɛ an b'a ka kalanyɔrɔ la an bɛ baara fɛn fɛn kɛ n'an b'a kɛ an b'a kɛ a ka cɛsiri a n'a ka yamaruya kɔnɔna la bon vraiment baara nin kɔnɔna la a y'an bonya kosɛbɛ a den de y'an ye mais a y'an bonya an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka dɔgɔma si ma s'an ma bon diinɛ kɔnɔna la vraiment o bɛ mɔgɔ content kosɛbɛ an y'a den de ye an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ nin ka san 20 dɔɔnin bɔ vraiment Ala barika la an ma tigɛ ɲɔgɔn na an bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ a bɛ ka a ye baara min kɛ kunun ni bi a ka bon hakili ma kosɛbɛ
vraiment depuis kɔrɔnaji ni yɛrɛ fɔra ko kɔrɔnaji bɛ kɛ lundi m'a ye wulikajɔ min kɛ ne b'a kalama bi a ye siɲɛ 2 de kɛ yan bi donc o cɛsiri de bɛ a la so n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ a bɛ to so a bɛ baara to an bolo mais a yɛrɛ bɛna ka n'i bolo don baara la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'a fo ka waliɲuman dɔn an b'a fo ka barika da Sidiane kɛnɛya ala k'o d'an ma a bɛ ka nafolo nin kɛ ka diinɛ dɛmɛ yarabi ala k'a n'a sara aw yɛrɛ minnu nana an bɛ aw fo ka an fa n'an ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Aseri Seri Usumani Madana Hayidara an b'a fo ka barika da an b'a fo ka waliɲuman dɔn ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ jamana bɛ waati min na sisan a ma nɔgɔn n bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ ala ka jamana ala ka basigi faamaw ala ka hakili ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma kira bonya kama wasalim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله بل من يني نقول جارنا بمن موت كو سبب فالجنة الحمد لله ما تري يا جماعة تري وتي ما دغولي ما على مالكون بلجنا كلا على دكا ولي كان سيرama الحمد لله كو يا جماعة كل دوري فرانيونغا o jama kulun uti fo ila so man qur'ana te telephone ngono groupe ka ala nana ke ku timina jafo ka qur'ana jigi donc ay ci bla je nyogo ma bara nyogo ma aw belebelo ma shirifula ma ko beka na kana qur'ana nyana jela ka qur'ana duskundo adama qur'ana noro do adama do duskundo ka jira adama do na qur'ana ci koni shine o bonya no kana ma de yansi ni kenenge anu sonjale an faru funi ne anya do la ngo jango ma kanga dalaje qur'ana jigi bonya kama o de yansi ya jalo inshallah alhamdulillah ni min fle ni me an hakle jigi Allah taala ka suran badol fa fi zalika falyatanafasul mutanafisun na ni réseaux sociaux la jabi wala bisra groupe ko la bisra mais ma hakili man do de fara nyona kalam ke chew bula muso bula ka qur'ana damina fatiha la faka tabla suratul baqara la ka kla ko duwa kalanke alhamdulillah wallahi ma kan nuka groupe nyini ka dola kada ka dina groupe do family groupe do janaba ko chogo bi fola seliji suno bi fola nyini wachi do dale ma adama do nyini ngali jabi kama courage ba kara mogola ichi mana ko yen nuka groupe sanfe abada ka damina ya fa America France nube jamana ko kala iba foko de bala katima bela jenika wallahi bira ne farufu na nuson jara ne ra kun sirana groupe ko nya janna fama umbala halisa wallahi ne jala kanga di mama telephone ko la nugudo billahi ambu foko wala nyumando alhamdulillah la diga mi mamulo ka fasa karamo beka la janga ni ladige karamo kan ladige ko anga nsimbo groupe mana ko fembela kuma langulu nchara groupe ka ma ba nenu nchara groupe ka karamo nenu nchara groupe ka ma ba ci domble ma ni to domble ala imamu mbonyo ci domble groupe nana ni nyogo na ode kama mauko tu ko sokono ka family soro ngane fenfi duna mali kono ya malien de ba famya fo ka temanya jugu kan la dire kan mbene bolo ka fambale ma ya mali kono mali ko kan beka la je kan groupe nyogo kriye mali kono no kera kunfu mi donya soro kunfu mi family soro mumbe nu ci dina do ina fa ala ya fa qur'ana kono choko mi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun ni no groupe na nyogo na kriye mbe family kama qur'ana kala kama ni ya yimuso nyogo mbala ka qur'ana kala yimuso nyogo mbala ka wajuluke yimuso nyogo mbala ka faida di nyogo ma wallahi afaro de ma fa fi zalika falyatanafasul mutanafisin ni make do wore wallahi ni bi dinyale nyine ki bi ala nyine e be lahara nyine wallahi bi do ni groupe ina la kan bi ne ka fo beka jija ka groupe chama ila maka ka dina ko anga nenu mbola anga jalangulo mbola anga filmu langulo mbola anga nyashi dina ma ala mandate fu ko ne badi ala ya dale ko anga bato wa ko ale ci bato faka ko anga na bato ni fa anga nyine ka do farifuni qabla an tabuduni ne mala do ibala bato chogodi ni groupe na nyona wala do akuraji bi seka do diskuna e bi kuraji te bi chesri ibala do wala nga folisi uma kuni chesri uni jija ni jala kanga de mama wala ni diplôme kanga de groupe diplôme kanga de ma turina ka groupe mama kakla ka yela shirifula fo barika ye bonyala wallahi qur'ana kume dogola ya bokeneka wajuru kume dogola o shirifula ya bokene ka ami waso nawe an kun korota le menawe ka kila ka foli bla ka ta bangon na belebele la belebele ndalme Usmani Madani Haidara kwa baraka ye bunya chama na alaka nasara alisa jama mi mba kwa alaka na jamati kala jamati tugo musobe dengo amu yere dana da o minga ya rabbi alaka na utinga nyogona abi baram na alaka ujidi teleso ya alaka seoro la teleso to ma seoro na alisa alaka jidi alaka jamawi na alaka ra horomai salli ala Muhammadin
alhamdulillah Allah taala tarunen ko fe ka neman kishi ko nyini ko ke ala kira sallallahu alaihi wasallam utemene ko fe ambe kena muka ambe alqur'ane kene de ka alqur'ane kene mindo ambalma ke do be no ye habibullah touré wene reka kalandi ale de be to ka qur'ane ka kala whatsapp ka groupe kharatal kubra o groupe inga o ya damne qur'ane damne la fo kana se bima no ye alqur'ane forili mala ambe o kene de ka jallo inshallah. Alhamdulillah jalo réseaux sociaux bamuru daflado dafolo ni iko kiba ke al islamia barake ibse ka ke foka wasa daflana niko ka fo ibake ka kojugo fana ke ibo fana ke foka wasa nga alhamdulillah ame hajama touré ama fo ana chake nyogon oli dafolo deta dambe ka fo no ke ka islamia ka agensen mimi ke ka al islamia ka ademe ni kharatul kubra groupe ni ata ka laje ibasoro français o bala américain o bala saoudien o bala gabonais o bala jamal chama ba mo be ala tafsiru beteme asanfe wa fen chama fana be mi beteme asanfe wala ame hajama touré ka fo kada ka oli ata ka ke al islamia demenay oli ata ka ke al islamia bara kelay kada ka damna qur'an damna na foga tabla alqur'ane labada kada ka mawmo be ne ko ni o bela jelen la sigata la fi samantam be no be alqur'ane la sigata la ebe asra ala ka surhan nasro sote nunu ngala ini bateni ngai ka donga faslame wata ka ke ikado ka barakelay ka ke ka islamia jensen wajulu be ka kan femro be ka ka mala msega mi fi kada kuma ka woni inshallah. Alhamdulillah qur'ane ko ni ka donga fo anafa atseka fo ka se adana kada ka fen fembe ka donga fo bela jele bakuruba bela jele beleleba ka do ye alqur'ane de wa banawo banabe adama de na ka do bela jele fura o be soro alqur'ane de konnala har mamum be ka fo ni bana gelen yere bila ni dumena alqur'ane kalani ka sigata la Allah subhanahu wa ta'ala bi ka bana ban ikan ka soro irete akalama har ni nana alqur'ane kalan ro la irama kalan fiyo me bana do bila ube hamina ko gelen do bila ni sira alqur'ane kalan la ika donga fo o bela jele hami beta ka bo ika o ye jien misalawi nga alqiyama jodota ika do ab fo qur'ane kalna de ma ko qur'ane kala ika yele qur'ane kalam be dan yoro muna ika do ika aljana so be dayende ba mamunu fana kira sobe ika qur'ane kalan de fana ka dema ka qur'ane kalana no ya fana bay ou bien balma munu be no kira ka deme be mamu yere be nasra ga na fulo bo ka qur'ane re ka deme ika do alqiyama dodona Allah taala be masafulan do olukuna oluni ma to shi tike kele masafulan be olukuna o de oluka aljana diplômé ka ta ka duma ta don aljana kono ni o masa fulan sawya de alaka hera kan bela jele alquran kala alaka no am bela jele alhamdulillah ame befo ka bela jele wal madom mamunu be no be resiste kan ka wajulu kan ko jensen alquran kala kan ko jensen tafsiru ka o jensen ame foli blakata o bela jele ba kuku jija akelila hanna soroka fo ni resiste mado kan numéro don o batike kada ka ne don ba do be no alebe tafsiru de jensen o ya kan numéro mun tike apta se fo numéro woro nyokona ma ba bela jelen tike ka bela da dotike abidota na dotike abidota amma fo ngo dine barade do aw kana na salia abarakelila da ka nu nana na ka adamadiya chien otmala anga ke ka adamadiya anga ke ka onye no kera ame hera sorala jien kono wa ame hera sorala alqiyama dodona wa ma bela jelen seka kalanke ki to so konna la réseaux sociaux ni sirafe idalen mi ka soju konna la darsu be dima alquran la darsu be dima fenwero la kitabu wero la ika sel suram be fie ika sun chugo be be fie ka so idalen mi ka soju la ka so hadi madat la sikonnala ama fongo ni herade ama fu ku chesri baran kelila ku chesri shufe ku chesri tlefe hanni mo ma duye kado Allah subhanahu wa ta'ala ya aduye ala kanu bela jale sarake jannatul firdausi kuma che kuma na jalo anga foli be se ima ka foli la se anga Sheikh Bamba no oye Usman Sharif Haidara ka fo ka walima don ana dum bela jale ani mawma be no teleso inde me baga ka foli bla ta ma klingile da bela jale ma ka nyini Allah ta'ala fe jamana ala ka suma ka nyini Allah ta'ala fe jamana ni here ala ka diga kono ka nyini Allah ta'ala fe jamana ni foka bemba kono ala ka sabati dunga fa ala ka sabati nyon foka be jamana kono ya nyini Allah ta'ala fe ala ka wuli ka bo jamana kono la ni nga kuma la ba inshallah jallo alhamdulillah ya ala tanu kala walima don ame kanajigila Muhammad Balo wala galatige kono aya nyini mfafe kama rubenna ayin kala ala ken kala qur'anana Sheikh Abdallah Traoré ama foka walimando kono nana ale nana tafsir la magarola o kono nana ayin wole ko anga kolota on kanto kolota senfe we groupe do créer Khadijatul Kubra kalanso ere togola bo ala yake on nekara qur'ane kala na o groupe sanfe lundi au lundi ame qur'ane kala donnon nyan sanfla yala on bida kunche alhamdulillah ame min kala beta hizbu kele ani donina hizbu kele an don madola ame hizbu flyere kala bara en kono magele afo sorala
ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la alhamdulillah ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la kontaane ma kalan lundi o lundi fitiri kɔfɛ 19h wagati alhamdulillah diɲɛ kɔnɔ bi u b'a la wasaw bɛ tiɲɛni kɛ fan caman fɛ bon n'a fɔra ko dɔ ye hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka nin kiiriye fo ka kuranɛ kalan dɔn fo ka nan sa kuncɛ la an bɛ Ala tanu k'a jira wasabu kɔnɔ juguman bɛ cogoya min na ɲuman fɛnɛ bɛ yen an ka welewelekan bɛ se bɛɛ ma bɛɛ ka jija ka se ka nin n'a ɲɔgɔnna ninnu kɛ groupe min sigilen don alisilamɛya kan o ka fisa ni ɲɔgɔn burujaw ni ɲɔgɔn kɔniya ni fɛn wɛrɛw groupe in kɔnɔ taabolo bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ i miiri taabolo fɛn o fɛn na a bɛɛ dɔ bɛ groupe in kɔnɔ alhamdulillah an bɛ Ala tanu an bɛ Ala waliɲuman dɔn kuma caman kulonjɛlɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ kuma kelen furuguw bɛ na mais alhamdulillah an bɛ tila ka bɛn a la o diɲɛ n'a taabolo ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ fɛnɛ ka nin ladege groupe kɔnɔna na o la ni nin kɛra dɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn burujaw ni ɲɔgɔn nɛniw na ɲɔgɔn kɔniyaw la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sara jannatul firdaus la alhamdulillah an bɛ musokɔrɔba fo ka waliɲuman dɔn musokɔrɔba a jɔra nin ko in kɔrɔ dɔn kabini kuranɛ bɛna jigin a wulila ka jɔ a bɛ tile damadamani bɔ a wulila ka welewelekan kɛ dɔw bɛ Ameriki dɔw yɛrɛ bɛ Faransi dɔw bɛ Libi yɔrɔ caman na jamana caman na a ye welewelekan kɛ u y'a laminɛ camanw ye dɛmɛw kɛ a kow la an filɛ kɛnɛ min kan an bɛ kɔfɛmɔgɔw fo kosɛbɛ ka fara an ka musokɔrɔba yɛrɛ kan an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a y'an dɛmɛ ko in na kuranɛ ka d'a ye n'i y'a ye an bɛ nin kɛnɛ in kan wallahi kuranɛ kanu b'a la kosɛbɛ kuranɛ kanu b'a la an bɛ dugawu kɛ hali bi kuranɛ kanu b'a la cogoya min na Ala ka kuranɛ kanu don an bɛɛ la maa min ni kuranɛ kanu b'i dusukun na hasidiya ani bɛnsɛgoniya o tɛ se k'i sɔrɔ nin yɔrɔnin fɛnɛ na an bɛ Abdala Tarawele an b'a fɛnɛ fo ka waliɲuman dɔn ale min kɛra sababu ye fan an filɛ nin kɛnɛ in kan an b'a fɛnɛ fo ka waliɲuman dɔn ale de bɛ sunkalo tafsiri kɛ yan an b'a fɛnɛ fo ka waliɲuman dɔn Ajama Ture ka taa se a dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma u ka ca an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waliɲuman dɔn an b'a aw yɛrɛ fo ka waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka nin caya Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye sirifila an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waliɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ hali bi Ala ka n'aw bɛɛ lajɛlen don jannatul firdaus kɔnɔ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ kuranɛ barika Ala ka suru an bɛɛ lajɛlen kan Ala k'an balo silamɛya tiɲɛ kan k'an fatu limaniya zatu kan an b'a ɲini Ala fɛ hali bi Ala k'an to ɲɔgɔn jamana in Ala k'a basigi Allahumma rabbi salli ala Muhammad Ala k'an fara nabi ɲuman ka jama kan an bɛ kalanso min na o ka datu kubura de Sogoningo ekɔliso kɛrɛfɛ ka datu kubura Ajama Ture ka kalanso Mambi Ture den ani Gundo Tarawele den ani Tata Jara den an b'o de ka kalanso la kalanso in sigira ni min ye Ala y'a ko ye kalanso in sigira ni Ala ko ani Ala kira ko de a fa de ye kalan in sigi yan n'o ye Mambi Ture ka na mobili jɔ ka fɔ silamɛya a ye n ba tɔgɔma dɛmɛ foyi man d'a ni kalanko tɛ n b'aw deli k'i ba ekɔli ma k'i ba fɛn ma ko Ala kira o tuma a y'a dɛmɛ ayiwa an fana b'o la nɔfɛ maa min ko n dɛmɛ Ala ko la i b'o tigi dɛmɛ k'a Ture a y'a daminɛ wa a labanna fana an san 20 kalanko in na bi alhamdulillah dugu jɔ dɔ de bɛ fara a kan sisan kɔni diɲɛ bɛɛ de donna a la telefɔniw bɛɛ donna a la n t'u ka telefɔni ninnu tɔgɔ dɔn o bɛɛ donna a la hali dalen sunɔgɔ la i bɛ wele telefɔni na ko Kajatu Kubura k'a ye baara min kɛ bi k'a ɲɛna dɛ k'a bɔ k'an fana bɛ Kajatu Kubura la mun y'o kɛ dugawudenya ani barika ni barika b'i la dugawu b'i nɔfɛ i ye fɛn o fɛn daminɛ Ala bɛ barika don o la ya Rabbi an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala k'a n'a laban ɲɛ a bi ta in kɔni a baden bɛɛ bi yan cɛman n'a musoman a bɛɛ dafalen bi yan bamananw ka kuma ko den ɲininka minɛna ba ye min datugu ni maa ba ka ɲi i bɛ diɲɛ mara an bɛ dugawu de k'a ye ya Rabbi Ala ka n'a si ma yan hali bi Ala ka kalan in ta ɲɛ Jalo Ala k'i yɛrɛ mɛn i ka baara in na Ala k'i mɛn i ka baara in na Ala ka si d'i ma ka labanko ɲuman d'i ma kiraba in lahɔrɔma kama télé sirifila bɛɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye télévision so nana yan an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye télé ɲɛta o télé sirifila o an ka télé o an bɛ barika da bɛɛ ye u bɛɛ bɛna kalanso in na yan o tuma an bɛ barika da u ye Ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma Ala ka n'aw laban ɲɛ kira lahɔrɔma kama sala rasuli Ajama Ture de y'an se wulada in na a y'an wele k'an ka na kuranɛ jigin an nana kuranɛ jigin a kɛra wasa da an bɛɛ lajɛlen dugawu caman kɛra kuranɛ dafara dugawu caman kɛra an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ si ni kɛnɛya ye k'a kɛ kunkɔrɔta ye ka Ala ka bɛɛ nafalan bɔ a la Ala ka jidi Ala ka si ni kɛnɛya di Ajama Ture ma
ala ka jama bɛɛ kalanden kajaju kura bɛɛ ɲɛ bɛ a la ci b'a bonya kosɔn sala rasul. Ne kɔrɔmuso ka kuranɛ jigini bi n'o ye Ajama Ture an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛ di a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ sankɔrɔta ye dugawu minnu kɛra ala ka dugawu minɛ silamɛ den minnu bɛɛ lajɛlen ala k'an ka jamana kolo suma k'a basigi ala ni kuranɛ ye hɔrɔnma ye o de tun ye ne ka foli ye. Ne yɛrɛ nisɔndiyara ne kɔrɔmuso de ye maa ye a ye silamɛw wele k'an ka na an bɛɛ y'an hamiw siri ka na an bɛ kuranɛ jiginna an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ k'a kɛ sini kɛnɛ maa yɛrɛ ala k'a mɛn a ka jamaw ɲɛ nafolo min bɔra ala k'a jidi ala ka caman bila a nɔ na ala kira yɔrɔ ma kosɔn. Warahmatullahi taala wa barakatu. An ye groupe sigi a bɛ san 2 bɔ foyi tɛ fara ala kota wajuliw bilasirakan caman o de bɛ kɛ groupe in kan kuranɛ daminɛna lundi fɛ u bɛ miniti 30 kara chaque lundi bon a kun nana cɛ an y'a ŋaniya ka kuranɛ bonya jira ka kuranɛ nafa yira parce que ani minnu bɛ ka kɛ an ni si tɛ ɲɔgɔn dɔn bon an bɛ ɲɔgɔn ye groupe de kan bɛɛ jɛ de baara in ka daminɛ Amérique ka taa Faransi ka taa Gabon ka taa Allemagne ka taa Libi ka taa Maka ni mɔgɔ bɛɛ baara san 2 ni kɔ kuranɛ de bana bi an y'a kuranɛ bonya yira ka kuranɛ jigiba kɛ i yɛrɛ ma jama ye wa. Alhamdulilahi rabil alamin an bɛ ala fo k'a barikada ka masa in barikada ale min sɔnna ka nin kɛnɛ sanumanba in k'a don an alisilamɛ musow garisɛgɛ la bi sogoni kɔ Kiyatul Kubara kɔnɔna la ka da ka bɛɛ ko Kiyatul Kubara bamanan ko ten ko kan ko k'ale tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan n'i y'a ye bɛɛ bɛ na yan sanga ani waati a bɛ kɛ kun dɔ de kama ka da ka foyi tɛ fɔ yan ala ko ta ala kira ko ta ala ko de bɛ ɲɛ yira maaw la diinɛ de bɛ yira maaw la yan nɔ alhamdulilahi rabil alamin an bɛ foli de kɛ Ajama Ture a n'a ka jama ye sabu n'i y'a mɛn Kiyatul Kubara ni maa kelen gwa jɔ ni mɔgɔ ma n'i sigi a kɔrɔ a tɛ fɔ ko Kiyatul Kubara dɛ mɛ n'i y'a ye jama in fana bɛ na u bɛ na fɛn dɔ de nɔfɛ u bɛ na kanu de nɔfɛ u bɛ na ala ko de la u bɛ na fɛn caman wɛrɛ la ka da kan Ajama Ture filɛ a kini bolo o ka jan n'a numan bolo ye an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin. N'o bɔra yen nɔ Sirifila tele mɔgɔ ne bɛ min fɔ aw ye yarɔ ne ni aw yɛrɛ ye émission kɛ réseaux sociaux ko kan ne y'o de fɔ nafa wɛrɛ bɛ réseaux sociaux la min tɛ faneni baneni ye nafa wɛrɛ b'a la min tɛ ɲɔgɔn buruja ye a nafa de bɔlen filɛ bi ka bin ka da ka kuranɛ de kalanna réseaux sociaux sanfɛ ni o ye WhatsApp ye maa y'a fɔ cogo min Amérique b'a la Faransi b'a la Asie b'a la Chine b'a la Makan b'a la aw hakili bɛ diɲɛ jamana fɛn fɛn la maa farafin bi yɔrɔ yɔrɔ silamɛ bi yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ dɔ bɛ réseau nin sanfɛ donc ka kuranɛ kalan o la k'o ban ka o jigi ka n'o duwawu ta nin yɔrɔ nɔrɔma in kɔnɔ bi nisɔndiya min bɛ ne la ne tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ duwawu min kɛ ala ka musokɔrɔba in a bɛ baara min na ala k'a tugu an n'a si la ala k'a barika don a ka denbaya la ala k'a barika don jamana la ala k'a barika don an yɛrɛw la nin bɛ ka sabati a bolo ni min ye Jalo majigi parce que diɲɛ latigɛ fɛn fɛn n'i ma majigi i tɛ se ka maa mara n'i dun majigina i bɛ diɲɛ mara ne b'a fɔ a sera ka sekɛrɛ kɛ ni majigi fɔlɔfɔlɔ de sekɛrɛ filanan ye mun ye fonisereya ka da kan ni nafolo b'i bolo f'i k'a don fɛn dɔ de la n'i y'a don fɛn min na n'o ye ala ko ye o ye nafa belebeleba de donc bɛ se k'a fɔ a sekɛrɛ fila o ye nin de majigi ani fonisira ka da kan nafolo bi dɔ bolo a tɛ se k'a don diinɛ la a b'a don sitanɛ de la mais ale ka nafolo a bɛ don diinɛ de la a bɛ don karamɔgɔw de la a bɛ don arajola kumalaw de la minnu bɛ baara kɛ diinɛ sira kan donc an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin ani fantanw a b'a k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ an bɛ ala subhanahu wa taala deli ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala ko yira an na duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala k'u minɛ k'aw fo ka wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh Ay bonne ne gramo je mina kuma wili balila be manga